Bie tarata ye marisi kalo tile 25 sanba 2025 amunu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen a bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛndon marisi kalo tile 24 sanba 2025 kɔnɔna na komisariya à la sécurité alimentaire ale bɔla ka baara boloda an ka faba kɔnɔna na baara min ni ale bɛ tali kɛ opération de vente à prix social min ye ka balofɛnw ko olu feere sɔngɔ damatɛmɛdiya la walasa fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye olu bɛ se ka balofɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o bɛ bɛn a tako filanan ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye sini ale ka lasigiden min an ka ba Maliba kɔnɔna na ale bɔla ka dɛmɛ ko o ta ka a ɲɛsin an ka sécurité alimentaire ale ɲɛma o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 1 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye malo bɔrɔ kilancɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 50 kilo ku u yɛrɛ kɔni bɛna ale feere 2000 ale ni 600 la o tɛmɛnen kɔfɛ tun u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sini ka lasigiden min bɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na ale bɔla ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin du 500 o ɲɔgɔn kɔ ma. Tangani seli ale masurunya bagan feereba min ni o bɛ kɛ an ka faba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o baaraw daminɛna kunu tɛnɛndon marisi kalo tile 24 sanba 2025 kɔnɔna na an ka Bamakɔ ale commune naaninan Lafiyabugu ka olu fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saba terrain ale kɔnɔna na baara yɛrɛ kɔni daminɛna kunu ka a ɲɛmaya ko o yɛrɛ kɔni ta k'a di ministre min ni ale ka baara bɛnnen don bagan ale kunkan ko ma wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye misi 800 ɲɔgɔn kɔ o de bɛ kɛnɛ kan minnu yɛrɛ kɔni sɔngɔ b'a daminɛ sefa wari 40 na fo ka taa se 65 ɲɔgɔn kɔ ma. Jeune Afrique ni ale kunnafoni diso ye a yirala k'a fɔ ale bala ka kunnafoniya dɔw cari min yɛrɛ kɔnɔna na ni u bala ka yira k'a fɔ AES passeport ko u bala ka dilan lansara dɔ fɛ a yirala k'a fɔ nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO jɛkulu CEDEAO ale passeport fo ka taa se AES passeport ma o yɛrɛ kɔni bɛ dilan cakɛda min fɛ sa kabi san 2015 kɔnɔna na ko ɲɔngiri bɛna kɔ o la a tɛna mɛn tuguni a yirala k'a fɔ ni e maa o maa ni i yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka baara kɛ ni nin cakɛda in ye k'i bɛ se ka taa baara kɛ ni u ye ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES ye ale yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔngirili kɛ a ka baara la nin cakɛda in yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a tɛ fɛ ka baara o yɛrɛ kɔni kɛ ni faransi politique ye tuguni ko nka ko kɛlɛ kɔni tɛ ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tɛ ani lazara jamana si ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali a bɛ fɛ ka baara kɛ ni jamana ye jamana minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka a ka sariyaw ka olu labato. Fonction publique ale ministre ni o forobacia ministre olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala k'a fɔ ni ala ye araba yirana marisi kalo tile 26 sanba 2025 kɔnɔna na ni o bɛ bɛn journée de martyr ma a yirala k'a fɔ baara tɛna kɛ o kɔnɔna na ni ale sumenen don ka alamisa ko o fɛnɛ yirana fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ bɛn marisi kalo tile 27 ma sanba 2025 ni o ye don ye don min ni ale bɛ wele ko Layilatun Kadiri a yirala k'a fɔ nin don fila in sumenen don an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ marisi kalo tile 23 sanba 2025 kɔnɔna na Segu lakanatigilamaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka douanimaw bɔla ka wuli ka jɔba ko o sabati u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka poste min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Sekɔrɔ a yirala k'a fɔ u bɔla ka bolimafɛn Mercedes dɔ ale minɛ min tun bɛ ka a kunda kucala kan ni a kun kɛlen don ka maa 2 ɲɔgɔn kɔ ta wa yira k'a fɔ ni Mercedes yɛrɛ kɔnɔ kun falen don ɲɛnaminimafɛn cɛjugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la drogue wa yira k'a fɔ drogue min yɛrɛ kɔni maa kɔnɔ a musaka bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 150 ɲɔgɔn kɔ la o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka maa min yɛrɛ kɔni kɛra nin ko in sababu ye ka a minɛ halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na. Arasi Bati ni ale bɛ an ka lakanatigilamaaw ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ bɔ ni ale yɛrɛ minɛkun tɛ foyi ye walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye basigi o bɛ se ka na jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ yanni ale yɛrɛ kɔni ka kiri ka tigɛ sa san 1 o yɛrɛ kɔni farala a ka kaso kan Tata Rose ni bɛɛ bɛ ale wele ko Rose Poivron a yirala k'a fɔ yanni ale fɛnɛ ka kiri kan ka tigɛ ko san 1 o ɲɔgɔn kɔ farala ale ka kaso kan. Alisa an bɛ to an ka lakanatigilamaaw ka wuli ka jɔ kunnafoniyaw kɔnɔna na Madame Bɔrɛ Fili Sisoko ni ale bɛ musolakaw ka
kaso kɔnɔna boleka olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni fari kun man di a la a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ o hukumu de kɔnɔna la sa fɛn min yɛrɛ kɔni ye ale ka avocat ye a yirala k'a fɔ ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn min na ni a b'a la k'a yira k'a fɔ u kɔni kan ka fili ale bila ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ ni muso kofɔta ye ale ma foyi kɛ a yɛrɛ kɔni b'a la ka laɲiniw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ni musolakan ye a bɛ se ka bila cogoya min na. An bɛ taa tawdenikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ jɛkulu 11 olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɔla ONG ASF ale ni Banque mondiale olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka sɛnɛkɛminɛn caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ sɛnɛkɛminɛn minnu ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye charrière o b'o la ani moto pompe fo ka taa se kibu ani a ɲɔgɔnna caman ma ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ kunba ye min ye walasa ka ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ yɛrɛ kɔni dola k'a ɲɛsin maa minnu ma sa o de ye ala lajarabi ani degun ye maa minnu sɔrɔ o y'a yira k'a fɔ ni dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ d'u ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na maa minnu bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ u bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma u ka waleya la u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna u hakili to ni baarakɛminɛ ninnu na kosɛbɛ. Salifu Kulubali ni ale NGTV baarakɛla ye a yirala k'a fɔ alala jarabi y'ale sɔrɔ bi tarata marisi kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 4 waati kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ Salifu Kulubali ale bɔla ka siraba kasara kɛ échangeur ale yɛrɛ kɔni masurunya la yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ moto bolila dɔ o yɛrɛ kɔni kun b'o la ni a jogila o y'a yira k'a fɔ min yɛrɛ kɔni jogila o yɛrɛ kɔni a ta ka taa n'a ye hôpital du Mali ale la walasa ka taa a ka furakɛliw yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kɛ u ɲɛ ala ka an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. An bɛ taa Mali ale ni Burkina frontière la a yirala k'a fɔ Burkina bɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen no frontière yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ binganni wale kɛla sababu ye k'a to olu maa ninnu yɛrɛ kɔni caman bolila ka bɔ u dagayɔrɔ la ka u kun da yoroso kan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musola ka caman ale ni sifina ka caman o yɛrɛ kɔni tun bɛ a kɔnɔna na fɛn min ye an ka lakana tigilamaaw ye u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bala ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka ni maa kofɔta ninnu ka u yɛrɛ kɔni bisimila. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ Gezuma Sanogo ni ale Burkina Faso kunnafonidilaw ka jɛkulu ɲɛmaa ye ani a ka vice président ni ale bɛ wele ko Bukari Uba o y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni minɛna kunu tɛnɛndon marisi kalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni talenw minɛ sa ka a bɔlen no finitigilaka dɔw olu kɔni fɛ ko fini tɛ ni kɔni tun bɛ nin ma kofɔta ninnu na nka u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni minɛ kun min kama sa o de walasa fɛn min yɛrɛ kɔni basigi o bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye Basiru Joma Faye a bɛ wagati damadɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ni ale yɛrɛ kɔni yɛrɛla u ka jamana ɲɛmɔgɔya la ni a tɛ tɛmɛ san 1 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ kan o hukumu de kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni sigila sen kan minnu kɔnɔna na a lagɛla ni yɛlɛma min yɛrɛ kɔni donna u ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamanaden dɔ ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ Basiru Joma Faye ale yɛrɛ kɔni sigilen ni sisan cɛ ko yɛlɛma caman o yɛrɛ kɔni donna u ka jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la o tun bɛ sukaro kilo ko o san 160 ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ sukaro kilo sɔrɔ 120 na ko fɛn min yɛrɛ fana ye tulu ye ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ jigila kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu yɛrɛ fana tilala k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni gɛlɛya ye ko u yɛrɛ kɔni b'u kɔnɔna na halisa o tɛmɛn o hukumu de la fɛn min u ka ministre de l'industrie et du commerce ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin balofɛn ninnu bɛɛ sɔgɔ jigi ko nka halisa fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana kɔnɔdenw ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka u plain o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni balofɛn ye olu sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na jamanadenw olu bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.